juillet kalo tile 10 ani fila san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna amalo dɔnniya k'a fɔ ministre ka ladara ɲɔgɔn min yɛrɛ kɛla arabadon juillet kalo tile 10 san 2024 kɔnɔna na ni u yɛrɛ kɔni papier sɛbɛnciya k'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni parti politique ye ni olu yɛrɛ kɔni ka ɲangini o wulila o hukumu de kɔnɔna na an ka premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale yɛrɛ kɔni bɔla ka welebila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka fanga tigilamɔgɔw ma u yɛrɛ ka nin baarakɛta in na o tɛmɛnen kɔfɛ a tilala tuguni ka wele kɛ ka ɲɛsin an ka fanga tigilamɔgɔw ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka ɲangini ko o yɛrɛ kɔni bɔ maa dɔw kan maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ parti politique kɔnɔna na ni olu yɛrɛ kɔni ɲangina ni u bɛ fanga tigilamɔgɔ ka bolo kan a yɛrɛ kɔni bɛ ka wele o yɛrɛ kɔni bila ma walasa u bɛ se ka olu labila cogoya min na. Alisa an bɛ to an ka fanga tigilamɔgɔw ka kunnafoniya kɔnɔna na premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ sɛbɛntiya minnu kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ Boubacar Traoré ni ale M5 RFP ale yɛrɛ kɔni ɲɛmaaba ye a y'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tɛ primature o kɔnɔna na tuguni ko ale bɔla yen nɔ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye kiiri tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ɲangini da ni cɛ ko fɔta in kan k'a datugu san 1 kaso la. Alamisa don juillet kalo tile 10 ani 7 san 2024 kɔnɔna na o tun ye journée mondiale de la population o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye an ka ba Maliba ale yɛrɛ kɔni ye a laɲini ni a yɛrɛ kɔni bɛna a ta o célébrer ni ala ye juillet kalo tile 18 yira na san 2024 kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛnna n'a ye k'a sɔrɔ Mali ale yɛrɛ kɔni bɛ lakanabaliya o kɔnɔna na ani fɛn min ye malnutrition ale ni jiko gɛlɛya. Kabi avril kalo tile 30 san 2023 kɔnɔna na an ka surasiw ka kunnafoni di soba diriba ale bɔla ka kunnafoniya dɔ o yɛrɛ kɔni bila ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kɛlɛkɛcɛw ka fini ye ko u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka dansigi kɛ a la ko u tɛ fɛ ka o ye civil lakaw la nka a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko maa dɔw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka nin fini kofɔta ninnu ka olu don halisa ka yaala dugu kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ni e maa ma i minɛna ni dantɛmɛ wale in na ko ɲangini o yɛrɛ kɔni bɛ ta k'a da i kan ka sababuya kɛ maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu bɛ nin fini ninnu don ka taa bingani wale ko o yɛrɛ kɔni ta ka an ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ min yɛrɛ kɔni ma kɛ diriba ale fɛlaba ye o hukumu de kɔnɔna na a bɛ ka fɔ maaw ɲɛna u ka nin fini ninnu u ka u doli dabila. Fɛn min yɛrɛ kɔni fagi bi ne ale yɛrɛ kɔni marabolomaw ye olu bɛ ka weleba ko o yɛrɛ kɔni boloda ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ a bɛ san damadɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni jiko gɛlɛya ye ko o b'u u ka marabolo kɔnɔna na ko ji ɲuman o yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ u fɛ yen nɔ kosɛbɛ o bɛ ka wele ka o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa fɛɛrɛ joona o bɛ se ka sɔrɔ nin na. An bɛ taa gundamukaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye baganw ka bin ye ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka dɔgɔya kosɛbɛ olu ka marabolo kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to bagan mara o yɛrɛ kɔni bɛ ka gɛlɛya u bolo o y'a yira k'a fɔ baganw ka bin min ni ale tun bɛ feere ko 20 na o yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyara ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyala fo ka taa se 60 ɲɔgɔn kɔ ma fo ka taa se ani 80 ɲɔgɔn kɔ ma o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye sɔkala ye ni o yɛrɛ kɔni tun bɛ feere 20 na ko o yɛrɛ fɛnɛ taala a yɛrɛ sɔrɔ fɔ 50 la baganw ka dumuni minnu bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni caman bɛ kɛ bɔrɔ kɔnɔ ka feere ne a dɔw yɛrɛ kɔni bɛ wele ko turuto a n'a ɲɔgɔnna caman ko olu yɛrɛ kɔni bɛ ka taa fɔ 2000 ani 300 ɲɔgɔn kɔnɔ ko a yɛrɛ kɔni dɔw bɔrɔ ko olu yɛrɛ yɛlɛla fo ka taa se 3000 ma o y'a yira k'a fɔ ni yɛrɛ kɔni gɛlɛya in na nin bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to bagan o yɛrɛ kɔni si la bɛ se ka tunu ka bɔ u ka marabolo kɔnɔna na. Juillet kalo a bɛ san caman ɲɔgɔn kɔ bɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ vacances daminɛ an ka ba Maliba ale kɔnɔna na a yirala k'a fɔ vacances la maa caman olu yɛrɛ kɔni bɛ u ka denmisɛnninw bila ka bɔ u dagayɔrɔ la ka taa di u ka maa wɛrɛw ma vacances la kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ kɔlɔlɔ caman o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɔrɔ a kɔnɔna na i n'a fɔ nafa caman o fana bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na dɔw yɛrɛ kɔni u hakilinata de k'a yira k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ kɔni b'u den ko o bila ka taa vacances la ka a bɛ se ka gɛlɛyaba ye a bɛ taa di maa minnu ma a dɔw yɛrɛ bɛ se k'a to ko denmisɛnninw dɔw bɛ se ka mara cogo juguya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ kosɛbɛ. An
Ameta kokan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Senegal fɛn min yɛrɛ kɔni ye Senegal jamana ɲɛmɔgɔ ye Basiru Joma Faye a yirala k'a fɔ bi juma juillet kalo tile 12 san 2024 kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka irisi jamana ɲɛmɔgɔ o ka ciden ka o yɛrɛ kɔni bisimila min ni ale bɛ wele ko Mikael Bogdanov a yɛrɛ kɔni tala kunba min kama o de bolodi ɲɔgɔnma min bɛ irisi ale ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka sinsin cogoya min na. CEDEAO ale ka sommet min kɛla Nigeriakaw olu fɛ yen nɔ kari tɛmɛlen juillet kalo tile 7 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Union Africaine ale ka lasigiden min tun bɛ yen nɔ ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kuma damadɔ ko o yɛrɛ kɔni fɔ ni kɛnɛ kan minnu kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES jɛkulu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali Burkina ale ni Niger ko olu yɛrɛ kɔni jɛlen tɛ ni olu ka ni jɛkulu ye ko olu kɛlen tɛ ka a lakodɔnya ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye CEDEAO ko olu yɛrɛ de kɔni kɛlen ko o yɛrɛ kɔni ta danna ko olu jɛnen ni o yɛrɛ kɔni ka baara ye o hukumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni Mali Burkina ale ni Niger olu ka minisiri minnu ni olu ka baara bɛnnen no jamanaw kɔkan kibaru kunnafoniyaw ma olu yɛrɛ kɔni fana bɔla ka ɲɔgɔn ye ba kɛ ka kunnafoniya ka o yɛrɛ kɔni bila ko olu yɛrɛ kɔni jigila Union Africaine na kosɛbɛ ko ka sababuya kɛ ko olu yɛrɛ kɔni ma jɛn ni o kunnafoniya ninnu ye ko wa ko olu yɛrɛ kɔni b'a dɔn fɛnɛ ko ni kunnafoniya ninnu tɛ u ka sariyaw kɔnɔna na. Ameta Algérie jamana ɲɛmɔgɔ Abdoulaye Tebboune ni ale yɛrɛ kɔni Algérie jamana ɲɛmɔgɔba ye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko alamisadon juillet kalo tile 11 san 2024 kɔnɔna na ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kumakan dɔ o yɛrɛ kɔni bila minnu kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko a bɛna a kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni nɔfɛ ni ala ye septembre kalo tile 7 san 2024 yirana a yirala k'a fɔ Abdoulaye ale yɛrɛ kɔni si o yɛrɛ kɔni bɛ taa san 78 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn la ni a yɛrɛ kɔni sigila Algérie jamanadenw o yɛrɛ kɔni fɛ kabi décembre kalo la san 2019 na wa yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka a kan bɔ tuguni wa yira k'a fɔ ko candidat 35 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni ma kɔnɔnen no ni jamana ɲɛmɔgɔ kalata in na fɛn min yɛrɛ kɔni ye a dépôt ye ko o yɛrɛ kɔni kun kan ka cɛ ni ala ye juillet kalo tile 18 yirala san 2024 kɔnɔna na. Ameta Niger fɛn min yɛrɛ kɔni Niger ale yɛrɛ kɔni kasoboba ye ni ale bɛ kuntu ku kale a yirala k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka kasedon dɔw bɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ kɔni sela ka u yɛrɛ kisi ko ka boli ka bɔ kaso o kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka minisiriw olu yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko maa dɔw olu yɛrɛ kɔni sera ka kisi ka boli ka bɔ u ka kaso kɔnɔna na nka maa hakɛya minnu kɔni bɔra u ma sɔrɔ ko olu sɛbɛntiya ani u bɔra cogoya min na u ma sɔrɔ ka olu fɛnɛ tɔ yira k'a fɔ maa minnu tun bɛ nin kaso in kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni caman kɔni u ka Niger marabolo maaw ye ani fɛn min yɛrɛ kɔni Boko Haram ale ka maaw ni groupe djihadiste maaw olu yɛrɛ kɔni caman tun bɛ nin kaso in kɔnɔ u ka fanga tigilamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ye couvre-feu o yɛrɛ kɔni boloda sufɛla la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Tilaberi o kɔnɔna na nka hali sisan u yɛrɛ kɔni ma sɛbɛntiyali foyi wɛrɛ kɛ. Ni ne kun bɛ dasigi kɛ an ka bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala ma an ka jɔn na.